dɔgɔnɔkɛ ani kɔsɔ dɔgɔnɔkɛ baɲɛgɛla kɛlɛkuni mɔden ne kɔrɔ kɛlɛkuni mɔden ne dɔsɛ kɛlɛkuni mɔden dɔgɔnɔkɛ min bɛ fila yɛlɛma tobili ko wa silamɛ 200 ko k'a kɛ ka gindo pasa jansa ko k'a bila bara tari i ka ko b'i bolo su in na su in ŋana ye ŋanaw de ta ye su k'u minɛ i k'u kisi i k'i sen da u k'a kan i k'u kunkolo diya ala kɛlɛ masa min a tɛ kɛ ko la ni fɔli y'a fɔlɔ i bɛ miiri minnu kelen bɛ ka miiri tɛ diɲɛ kɔnɔ ka minɛ i jɔyɔrɔ i la ka taa bila mɔgɔ la sɛbɛnnikɛla jɔyɔrɔ tɛ sɔrɔ dugukolo la ni ma taa su la i b'a da dɔ ta ɲɛnama la miiri bɛ ne saba ma fisigi tɛ dɛ sabala ko ne ju tɔgɔ la tɛ da tɔgɔ la nin ji dɔw ka sugan foyo la ka mɔni ta ka mɔ bila kolokelen ni kolokolo kelen firifiri jakoro kalatigi mane dugu nɔni ma cɛ mɔni e yen tɛ cɛ duwawu caman ma na i kɔ nankila kɔrɔlenw barika da dɛ jino Mamadou Gindo bɛ Segu a barika ye barika kɔrɔlenw caman ma ne ti deli mɔgɔkɔrɔ fɛnɛ ma suya baro fɛnɛ ma ne ti deli mobili la ya fana n ti deli moto si la ani ne ti deli saga ni si la tera ti deli bakɔrɔ ni si la tunuya i ye hɔrɔn ye k'i waleɲuman dɔn waleɲuman kun tɛ manto ye tunuya mɔgɔ ma ni koɲɔgɔn ye a lɔnba la susɛla jani o nka mɔgɔ ma ni koɲɔgɔn ye lɔnba la ala filɛ koɲɔgɔn baro min na kɔnɔbugu kɔnɔ a ka di dɔ ye a mali bɛɛ ala kana mɔgɔ jugu tanya ala kana jugu sana mɔgɔ tɛ kɛ ni jugu t'i la deli ko bila ko ma ko denkɛni ɲɛbɔ ye dɛ ala kana mɔgɔ si sigi n'a kɛ b'a t'i bolo n'o tɛ i bɛ nimisa lɔtɔ la. e kɛlɛ fonisiri ye yan fana nafolo caman b'i bolo dɛ nka ne t'i la nafolo fɛnɛ kɔ sunabaro fɛnɛ na dɛ Gindo. Loni caman b'i bolo yan fɔlɔ n t'i la lɔni si kɔ dɛ Gindo na n k'i koɲuman dɔn i tolen ne jigi kɔrɔ. nin fɔli Abudramani Gindo ye yan ta bɛ baro fɛnɛ na an ye baro min na. koɲɔko baro min na kɔrɔbɔrɔ falen ye dumuni kɔ. Gila ya fana tara ye kulojalaki ni na ni si tɛ kɛ dɛ i y'a kɔni ka mɔgɔkɔrɔ caman mana ye ni donna duba fɛnɛ kɔnɔ bɛɛ ko a tɔgɔ Abudramani Gindo a denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba fɔlɔ a bɛɛ ye Gindo fɛnɛ welela dɛ a bɛɛ y'i tɔgɔ dɔn. iya barika punya nina makan gondo fone pare ayo chu bala jele ni chu tena musu bala jele mani chu kono buku kwani chu kwa dugutigi ni alimami ni tangwini na musokunigi ani zelisi mo bala jale ngoma ne ba kira mo ne ko le jiri kwale logo le medire no ya auno takamadi kadni auno takamadi kadni koru no fetama de kadai ne bora nyamana bi 18 kana ka moto jodoro ka bo ka mo ni tapana ka nkunda yana ala ni so majini so siga ida alu ngodi shi yana tika ko kanka n'a bɔra su a bɛ ne nɔfɛ n'a bɔra tile a bɛ ne nɔfɛ sini sɔgɔma 9h anw kan ka dɛfu réunion kɛ dɛfu bɛ kɛ le 2 ne y'o to n kɔ ka boli ka na a bɛ cɛ ka dugawu kɛ ala ka furu mi yarabi ala k'u ɲɛnɛ kɔnɔ mi yamɛ ala k'u tiɲɛ kɛ den mi yamɛ fɛn o fɛn filɛ nin ye ka nin bɛɛ yɛlɛ de ala ka sida ni kɛnɛya
Foi bem muito falando com ele no país, era para que ele fica maluco. Padi segila ni tara padi da bibi ka malo sore bala era babu ne ba ka ta dala kilo segila eska ayu na brana ni gulaya Karuna